Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galonde segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله كل نفس ذائقة الموت، ثم الصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الأخيار ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. مشاهدين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبال مشرف لا تيفي لاجي بغاو مالكونو أني مالكوكا anga foli bi aw kelengelena bela jelenye kala donia ka fo bi wajulu kene ka ambe malifa ba kono Bamako sigida sabana no de kuluba ka feino jamiyatu ansar dinil islamiyya no de islamiyya de metomba ansar dinni karamogo la kaminumbo olu feino na be fulu ma ko wuduhul islam no ye an karamogo a Sheikh Sherif Usman Madan Haidaraka kalande la ko lewni olu ka munumunu senfe Bamako na lamini konnana munumunu mi na dabora ka alaka jon la famia dine la ka mogo tega boshi ka bo shetane bolo ningu tega di masa rahmani ma no bi keni conference u nyana mayali ye ni akla ka kunche shufala fe ni wajulu kena usikili ye Allah taala ba fo aga kuma kan sanuma una ko ni bela jelenye saya nene fenye adama de umbe dabali tige nga ala de ba khala tige oke ala kala tige bolla jamiyatu ansar dinil islami jiye fantan nani bela jelenka ni ankara mogo al ustaz bunanyang mineni amna kabe Afrikala kletan fla juma doyama o hokumu konnana nin kene insira ka ke bonya masegi ani tashibla ka nyeshi ankara mogo al ustaz bunanyangma dine cheba dodo ka nyini ala fe andale ala ka fo ko siga fo shitala ankara mogo no ye bunanyangye ka fo abe ala ka hinena ngala da dodoro amba fo ala ka hinala sabla amba donga fo ayeni doy nyesigi aye baraw ke kabla ni doy nye kene nyere damnena ni bismillah kawnye ani ka foli kan lase jamama Shirifla TV togola nene aw anga je anga nyimada o sorolon fe modo de munun nube region konnawla mais Bamako kawte nunun donc sobe kerenkerenela ambal make mi siglen fle noye abakuta anaka jamawe kabo segu hakilla ale dugolente mola halin nima ale hakilla ye atome anaka jamakulu ube an fe an shuina andilla ka fo awye jamiyatul ansar dinil islamiyya ale ka wuli ka job benembe muma ode ko mogo bi se ka hakili bi se ka jigi u ka diine la cogo mina no islamaya diine ka mogo hakili ko ku hakili la jigi diine na pour que u kana nyina ako olutina diine nye fo awye sabula almam bi sura on chela ya shuina asiklembe dugumi ko na no kulubay misriu biya donc antina ko amina diine nye fo awye la karamogo nunu ka wuli ka job benembe muma kana aw hakili la jigi aw yere be min don korole ola sabu hakili atida akorobi she dusukun ni atora yere ma zone de bidala pour que ka se ka zone bo buna adama de dusukuna fosto ke ni wajulite ina fo ala yere o nyini en fait tugumina fa zakir in nafa'at dhikra sayazakaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa ina fo ala yere o nyini karamogo fe krenkreni ala muni dokala ala kan dinena ku ka wuli ka kuma ale ala ka jonfe ko tuma dola ko wajuli binan nafanye mu'minu ye ko tuma dola abike doka kunango ya fene sababu ye ala kan kiso wala amba fo karamogo nunuma ku bismillah ko uboru kaso unanu kaso ko yaye commune 3 de amba ñini setigi ala fe
u bɛna min fɔ ala ka a faamuko ɲuman di an ma u yɛrɛ nɛn ninnu ala k'u sabati nɔrɔ min b'a la ala ka dɔ fara a kan ka an yɛrɛ ka kulo ninnu kɛ kulo kunnandi ye. ne tɛ kumakan bɛrɛ fɛ ne ta ye foli de ye yalaw ya rabiya ma an bɛ mɔriw fo ka dugutigi fo ka alimami fo silamɛ fɛn fɛn y'i sen ta ka na an ka kɛnɛ in kan an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ u fo fɛn min minnu nata sɔrɔ ala kana u kɔni tatɔ sɔrɔ an y'a ɲini an sɔriya in hali bi ala k'a dɛmɛ an ka sababu ɲumantigi n'o ye bani ye ala ka si de an n'a ma ka kɛnɛya da an n'a ma n'i y'a ɲɛ nin kɛnɛ in ka bi o ye bani ka sababu ɲuman a n'a ka jogo ɲuman ye walayi bani kɛra yiriba de ye yiriba min don walayi a bolofaraw bɛɛ ye barika sɔrɔ n'i tugura bani kɔ walayi i bi barika sɔrɔ i fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ barika sɔrɔ yalaw ya rabi silamɛya ala k'a dɛmɛ ala k'an kanu don ɲɔgɔn na ala ka commune 3 ala k'a dɛmɛ ala k'a kɔrɔta ala k'a cɛsiri d'an ma an ye layidu min ta ala ye ala kan'an kɛɲɛ layidu in na ala ka layidu timɛ ciba bonya kosɔn salatu fatiha bonya kosɔn alkuran lezim kosɔn salla rasul b'aw fo ala ka hɛrɛ k'an ye ala k'an kisi ala ka laban ɲuman d'an ma an ka belebele dɔ y'an bila bi n'o ye Buna Ɲangi n'an bɛ don Buna Ɲangi kunna fajiri b'an sɔrɔ yan i bɛ se ka kitabu bɔ nin kamalen na finɛnkɛ a b'a ka alijinɛ kɔnɔ a ma bɛn anw ma an tun bɛ fɛ a ka mɛn anw fɛ yan an ka don caman kɛ diɲɛlatigɛ na ka diinɛ lase ala de y'a kɛ tan a ka ɲi tan a ma diya an ye an dusukun kami kami na nka walahi an b'a dɔn nin cɛ in bɛ alijinɛ de kɔnɔ an ma siga pewu a ka alijinɛ ko kɔni siga foyi t'a la a bɛ minnu cɛla bi u b'a dɔn ko cɛ dɔ dar'u cɛla in bi walahi alijinɛ ala ka dɔ fara kan an b'a sɔrɔ yen an kunna wolonin n'an ka alijinɛ kilew ye an ka sɛgɛnw ye nin don ninnu de kama ye nin don kelen yawma turja'una ilallahi don min an bɛna segin ala ma a ka tɔnsigiba in a ka kuranɛ kalanba a ka wajulu kalanba a b'a ka mugan minnu bɔ a kana aw tɔɔrɔ dɛ saya man jan o an ma sigi n'a ye k'ale bɛ taa tan o wa jumɛn b'an jɔn ye dalu bɛ jɔn bolo k'i tɛ sa hali a tɛ mɛn o tɛ maa si bolo dugu bɛ jɛ ka min to an cɛla kɛnɛ kan yan a dalula tɛ maa si bolo a y'a cɛsiri n'u ka taa tɔnsigiyɔrɔ la taa n'u ye miliyɔn fɔ n'a b'i bolo a bɔ ka di ni 20 de b'i bolo a bɔ ka di bɛɛ k'a fɔ ko fa bira ala kura e kunkolo tɛ e ye naloma na e de b'i ka nafolo bɔ ka dara fɔ hɔn don dɔ a bɛna banna ka taa di ala de ma o don ka sɔrɔ an ala bɛ ɲɔgɔn fɛ nin kamalen an dusukun kami kamina bi cɛ don an ka kanu kɔfɛ an karamɔgɔ y'a kanu fo ka dama tɛmɛ a bɛ min dɔn an karamɔgɔ la cɛ ka dɔgɔ min b'a dɔn a la wallahi a sen don a tulo don a bolo don a bɛ fɛ ka fɛn o fɛn kɛ nin cɛ de bɛ wuli k'a kɛ a b'a dɔn a ɲɛ la a b'a dɔn a kumakan na Ɲangi ye kamalen laban ko ɲuman ala k'a d'an yɛrɛ ma a sara ka layiru kan dɛ an yɛrɛw k'an jija ala k'an fatu an taw kan minnu taara ale n'an ka silamɛ su ala ka hinɛw bɛɛ la ala ka laban ko ɲuman d'an yɛrɛ ma an karamɔgɔ sija ani kɛnɛya ani laban ko ɲuman ala k'a d'an ma ko nin tɛ foyi ye ko cɛw b'a bolo wallahi dɔ taara ala bɛna dɔw d'a ma caman dɔw bɛ yen ala bɛna dɔ fara kan an b'a dɔn a dusukun kami kamini bɛɛ bi an yɛrɛ taw kami kamini no ala ka bɛɛ yɛlɛmɛ k'a kɛ hɛrɛ ye ala ka laban ko ɲuman d'an ma ala k'an sutura an karamɔgɔ an b'a fɔ a ni ce a ka munumunu a bɛ kan ka nɔ bɔ a ni ce ala k'aw sara laban ko ɲuman ala k'o d'an ma commune 3 a ni ce a ka kɛnɛ ɲɛna sija ani kɛnɛ ani laban ko ɲuman ani ɲɛta ala k'o di an n'aw ma an yɛrɛw bɛ se ala ma don min kan ala sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ kira bonya kama sɔlila rasul an burama kulubali da bɛ se o foli ma dɔɔni ka jama yɛrɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ hakilila Buna Ɲangi a ye kɛnɛ bila an ɲɛ an yɛrɛ ka kɛ kɔmɔ ɲuman ye burama ka ala deli ye min ye o ye o de ye foli kɔni kuntagala jan tɛ bilen foli min b'an bolo o ye nin de ye ala k'an sigile hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la a bɔra ni hɛrɛ min ye ka na ala k'an segin ni o hɛrɛ ye fujuni min b'an kan bi ala k'an fama ɲɔgɔn na wɛrɛ ka fɔ k'an ɲinɛ a kɔ an b'a deli ala fɛ ala k'an bɛɛ kɛ kɔmɔ ɲuman ye an tiɲɛ ni baraji bisimilalikanw bɔlen kɔfɛ yen nɔ wuduhul islami ka silamɛya barati ala ka jɔnw ye o karamɔgɔ minnu kun bɛ kɛnɛ in kan kuma galamani cɛn kunna olu la bɛɛ lajɛlen bɔra ka kuma an karamɔgɔ al-ustaz Buna Ɲangi kan
ani ka silamɛw hakili jigi saya la. Ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw. China an bi commune tora la ka bɛn le 12 4e mois l'an 2019 ala k'an bɛ sababa ma. O kɔfɛ an ka commune tora alimamiw an bi u fo, a dɔnnibaw an b'a bɛɛ fo, commune tora mairiw a n'a ka conseils an b'u bɛɛ fo, ka kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛ sigi sababu ye kun min ye n'o de ye an se commune tora la ya su in na, n'o ye Ansaru Dini ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan ani Ansaru Dini den minnu bɛ yan. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin u ni commune tora sigiba alimami bɛɛ ma, a silama bɛɛ ma, a sigida mɔgɔ bɛɛ ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an ka Bamakɔ ɲɛmɔgɔ n'o ye président ye an b'a fo, n'o ye Abdulahi Mayiga an b'a fo, a ka kuma sanimaw na, a ka kuma barikamaw la. An b'a ɲini Ala fɛ danaya min dar'a kan ka jɔyɔrɔ in kalifa a la, a b'a baara kan, nka hali bi Ala ye dɛmɛ tigi ye, Ala ka dɛmɛ jidi ani a bɛɛ ye. Baara in tali a fanga n'a se Ala k'a don an n'a la. Alisamaw kɔfɛ yanni kuma ka se an ka dɔnnibaw ma, min y'a kalan n'a b'a sidɔn n'a bɛ se a fɔcogo la, n'o ye Alhaji Aba Goyita. Ala ye ale ni anw garisigɛ don Bamakɔ sigida la, an ka taama ɲɛmɔgɔ don, an karamɔgɔ don. Yanni kuma ka s'a ma, dakurunya kelen foli ka bɔ Garibuw yɔrɔ, n'o ye ne Muhamadu Sanogo ka bɔ Sikaso Ganadugu Ɲɛna, ani Hasan Sangare ka bɔ Buguni Sanso sigida Dɔnba Filawɛrɛ la. An bɛ foli dakurunya kelen kɛ ka sɔrɔ ka kuma di an ka lalimu ma. Su in na an dusukun degunlen don, o ye wajibi ye, ɲɛnamaya tagalan don. An karamɔgɔ a n'an diɲɛ ɲɔgɔn a n'an kanu ɲɔgɔn ani min ma ɲɔgɔn dɔ sira foyi fɛ fɔ Alahu Ta'ala jɛti ka diinɛ dɛmɛ sira, n'o ye Alhaji Bunaɲan. Ala ye waati min di a ma, o waati dafara, ale bilala an ɲɛfɛ. Président y'a fɔ cogo min na an b'a kɔfɛ. Saya a ti maa jugu yɛlɛ i la, saya a tɛ maa yɛrɛ jugu wasa i kan. Ni jugu yɛrɛ la k'i den sara, k'i kanuɲɔgɔn sara, k'i jɛɲɔgɔn sara, maa ti sa yɔrɔ min na jugu bi taa sigi ye. A mana mɛn cogo o cogo, min ye i kanuɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye saya ye, min ye i den sɔrɔ n'o ye saya ye, min ye jɛɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye saya ye, ni jugu yɛlɛla i la o kosɔn o bɛna a yɛrɛ sɔrɔ.
wa ta soro cogo ɲumana a ka ŋaniya kosɔn a ka kɔnɔjuguya kosɔn a bɛ ka o yɛlɛ min kɛ ala t'a faga fiyewu fɔ ala k'a dɔgɔya ni ka lebu ni ka sɔrɔ k'a faga a ma ɲini ala fɛ an karamɔgɔ min bilara an ɲɛfɛ ka bɛn bi donba in ma n'o ye sunkalo makɔnɔ juma fɔlɔ ye ka bɛn o don in ma ni ko nin bɛ yen a bɛɛ bi sa kul nafsi zaikatul maut ni ko nin dara a bɛɛ bi sa faamaw bi sa u kankɔrɔsigiw bi sa setigiw bi sa sendanw bi sa qul man alayha fanin fɛn o fɛn n'o dara a bɛɛ bi ban a bɛɛ bi ban o la an balimakɛ ala tun ye waati min d'a ma o de dafara iza jaa ajaluhum la yastakiruna sa'a wala yastakdimun ala ye danfɛn o danfɛn da a ye waati dɔ de d'i ma k'i bɛna o waati in de balo dugukolo kan n'o waati in dafara e bi sa ala tun ye waati min di an karamɔgɔ ma karamɔgɔ min siranna ala ye karamɔgɔ min t'a sira ala la karamɔgɔ min natara ala la ka nata ala ka nɛɛma la ala tun ye waati min d'a ma n'o ye alhaji bunaɲang ye o waati dafara saya tɛ cɛ in ka lebu ye billahi nin kamele min taalen filɛ nin funange min taalen filɛ saya t'a ma lebu ye bi sabatɔ ka ca min lebulen dɔgɔyalen maloyalen bɛ se ala ma bunaɲangi t'o la bunaɲangi t'o la Allahu ta'ala ko aka kurana kɔnɔ a ko n'a bɛ fiɲɛ ka ne ala ka dɔgɔya sɔrɔ ne ala ka ninya sɔrɔ ne ala ka kanuya sɔrɔ ko a ye ne ka kira Muhamadu kanu n'a ye ne ka kira Muhamadu kanu a bɛ ne ala ka kanu sɔrɔ wa min yafa aw ma bunaɲɛ a ye kira kanu bunaɲɛ a ye kira joliw kanu a y'a yɛrɛ di u ma tɔɔrɔ ma segin hɛrɛ ma segin nɛɛni ma segin sabute ma segin cɛ kan ka sabati i n'a fɔ nin kamalen in sabatira cogo min na alhaji bunaɲɛ a tulo b'an mankan na ale bilara ɲɛfɛ an b'a lahidu ɲɔgɔnya su in na k'a fɔ nin sigiyɔrɔ in na ko a taara k'an don min kan k'an bɛ a kɔfɛ yan wa an bɛ ka saya yɛrɛ kɔnɔ an t'a janfa an t'a janfa cɛ kan ka kɛ nin cogo la cɛ kan ka sabati nin cogo la k'a dɔn ko don dɔ bɛ na k'i bɛ sa ni k'a ɲɛsi ni k'a ɲɛsi Seydina Ali tun bɛ yen fɔ kuma bɛɛ n'a taara cɛw bilasira alikaburu so la Seydina Ali tun b'a fɔ taabaatɔ ma a ko kunu e ni anw ye cɛw da wa bi an nana e da wa sini siga tɛ min na fiyewu u bɛna an yɛrɛw da u bɛna an yɛrɛw da wa an sɔmina an tɛ siga ko sini ko an bɛna taa da ala fɛ yen o de b'a to an karamɔgɔ min fatulen filɛ n'o ye alhaji bunaɲang ye a kɛra karamɔgɔ fɛ kɛcogo bɛɛ la n'o ye sheikh sherif usman madani hayidara ye a kɛra fɛ ala kama ka kɛ fɛ a bɔkolo kama ka kɛ fɛ a ka tiɲɛtigiya kama a nɛnɛ o de kosɔn a sabotera o de kosɔn a dɔgɔyara o de kosɔn
ako na menina ni ala tay ni ala kira tay ni islamayai waslamayate dugu koloka fiu nini dabulo inte buna yang sabatira ka saya ya soraka aba kelengele befu ka bedo kira mando yala wallahi kishi ala de tay ka nyina fe ala manaw kishira amin barka ya ala de tay ala ma barka dona annawla amin hina ya ala de tay anga nyana maya ala ka kiko nyuma ndama amin ala ka hinana nami boya domi o ka sora anna kadi ala ko kan amin min allah rabbi bagore ka kuma foli la se kuma foba galeuma awo makaka yani kuma ka se atigima tiens muhammad ali koita wallahi noy abay te kama kallo ambi anga lalimu fo munum bi keneka tiens ka anga shijew fu ayo makaka ka anga sigida nyama ya sufu makaka wallahi anga kamare manu ku fo ku wole nyumando ku barkada nakaka nakaka na bamako ayo amara kalfambe mima bino ya alaka jongay ha abdullahi maiga tiens kafu nakaka kaka komini kilingili be nyamko ya sufu tiens ku wole nyumando na national modibo jallo kafu tiens bureau togola ayo national wudui togola alpha jallo wallahi kafu ka wole nyumando ka barkada tiens tamayna yere kumbombe me shina dona bamako ya te na bureau international surakata salamanta ha ka fuka wole nyumando makaka ku barkada wallahi jami'iya ayo ani hakili tigiw ni famu tigiw ni kodonaw tiens a bebi sanga bundala wallahi ni watina tiens sigata la ami taballa ya ha ayo tijaniya karamogo bado de yen wele kucala na groupe ma secrétaire dodo ayo ayo ka foli kɛ te an hijira ɲɔgɔn fɛ wallahi Cheikh Ahmad Tidiane yiranpo dendu ayo n'o ye Mukhtari yiranpo ye te a ko sangare nin kɛla baara ayo ye n ko ma fa'alahul jalil Ah. fa huwa jamil ayo kalankɛla masa mana min kɛ ka ban Ah. o de ye cɛ ka ɲi wallahi o de ye cɛ ka ɲi wallahi tiens cɛ bɔr ha kile bawore ala yɛrɛ tɔgɔ dɔ de ye ko ne mago t'a la ay sigata la dere mago t'a la mago t'a la wallahi kada chugumi kada chugumi cɛ bɔr ha akile ani ma jeta ka gorna mai ki ma nyini gare El Hadji Bunanyang tiens ka fara jamiya silamɛ su bɛɛ kan ay ani maa o maa ye an kɔn ka taa an fa adama na Na. ka se nin waati laban in ma tiens silamɛ min ni bina sisan hali n'an t'a tigi dɔn Ayi. ka deli ala fɛ Ah. yarabi a ka iliyina su Ayi. ala k'u bɛɛ ni kɔlɔsi yen nɔ amin allah amin elayi buna ah n'a si cayara ay san 40 a bɛ dafa ɲinan de o ye n'a si cayara akbar n'i y'a jate Ah. mɔgɔkɔrɔw fɛ Ah. a ka san 40 bɛ dafa ɲinan de a ma dafa fɔlɔ lahu akbar walima san 39 ay akbar parce que a bɛ 80 ani 81 ni ɲɔgɔn cɛ tiens a b'o furancɛnin de la lahu akbar nka a ye nɔ to wallahi ay no to doro walahi Ah. cɛkɔrɔba san 100 dɔw m'a nɔ to ay sigata la dere ngeni noro chama khairu nas ay man tala umruhu ah wa hasuna amalu wallahi musafa kote ay a ko ni hɛrɛ ma bi mɔgɔw la Ah. mɔgɔ min ni ala ye si kalifa i ma ka tila k'i ka baara cɛɲa a kɔnɔ na wallahi wallahi nka ni tɔɔrɔma fana bi mɔgɔw la ah mɔgɔ min ni ala ye si kalifa i ma ka tila k'i ka baara kɛ juguman ye Ah. o de ye mɔgɔw la tɔɔrɔma ye na nka ala ye si hakɛ min di alhaji buna ma ah a y'a dɛmɛ k'a dilan tiens wallahi buna ma tiɲɛ walahi ay
ay hali buna jugu b'o dɔn k'a fɔ anw dɔ don an b'a ta n'o tɛ dɛ hal'a jugu fin b'a dɔn wallahi sigate kuma na dara wa min almu'minina rijalun صدقوا ما أهدوا الله عليه فمنهم من قضى نهبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا silamɛ furange dɔw bindo ni Mustafa tɔɔrɔla ala ye nin aya de jigin o ɲɔgɔn na k'a fɔ cɛw bi muminiw na minnu sara ka ban u k'a kan wa cɛ bi muminiw na minnu b'a la ka saya kɔnɔ u k'a kan minnu dara ni minnu bɛ ka kɔnɔni kɛ ko mɔgɔ kelen d'u la min y'a ka layidu kan kelen yɛlɛma hali a ŋaniya t'u la jango a kɛwale buna b'o cɛw la bureau national wuduyi tɔgɔ la ne ye a nayibu Aminu Sani de ye n'a ye fɔ o ma deuxième secrétaire général adjoint kalatigi dangan filanan ne y'o di a ye nin classement in kɛ don min k'a fɔ an bɛna karamɔgɔw labɔ Mali kɔnɔ ka taa programme yɛrɛ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara la section 33 o de taara section kelen o kelen karamɔgɔ fila o kɔrɔ ye karamɔgɔ 66 an ko k'an b'a classé a ko problème foyi t'a la an ka ɲɛmaa n'o ye Alhaji Alpha Diallo ye a ko ne kun bɛ fɛ an ka buna ta in lajɛ ko sabu buna y'an bɛɛ jigi fa Haidara kɛrɛfɛla la o fana dun ye wajibi ye ko kuma na an ka buna ta in lajɛ nin na et puis baara caman b'a bolo a ko mais problème t'a la k'a b'a dɔgɔda n'a y'a sɔrɔ n bɛ position min na n b'a lajɛ la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Allahu akbar tangare an bɛnna ka lo ne fa an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ya ka dugawu ɲini Serifukɛ fɛ ka bɔ le 10 wallahi n y'a f'i ye sɔrɔ ne ka kan ka taa Segu bila karamɔgɔ ka sini da kama o de kama ne ta reporter la ka bila le 16 la o de bɛ n ka ordre de mission na hali sisan mais min yɛrɛ kun bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ n kun bɛn'o bilakaw wele k'o f'u ye n ko ne ti 16 kɔnɔ sini yɛrɛ ne ni Serifukɛ kun bɛ bɔ yan an bɛ taa walada wɛrɛ ta ale yɛrɛ bolo tournée kɔnɔ n'ale ta dafara n'a seginna anw b'an ta continuer mais n fɛ ka min f'i ye le 9 an nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan karamɔgɔkɛ dɔ bɛ yen a n'an ka kita Serifukɛ ka kan ka taa Banamba an ka député honorable Mamadou Va Sempara a ye Serifukɛ wele a ko n bɛna 4x4 bila ka na ni chauffeur kɛ e n'i ka taama ɲɔgɔn a ka taa Banamba ka taa tournée bɛɛ kɛ n'a ye a ko n bɛna chauffeur ɲɛnama ɲini parce que yen yɔrɔw siraw man ɲi Serifukɛ ko ko a diyara n ye mais ne yɛrɛ taama ɲɔgɔn ma se fɔlɔ mais a ma mɛn taama ɲɔgɔn in nana Kɔlɔkani Amadu Baba Jallo ale nana min kɛ a ye yafa ɲini Serifukɛ fɛ a ko i mana mɛn retard la ne ni buna bi Kɔlɔkani mara la tournée de la a ko ne ka faamu kɛra le 10 yɛrɛ de ye nali ye an ka bɔ ne kun ma faamu le 9 don Serifukɛ i b'o yafa ye n'o ye kita Ibrahima Haidara ye a ko n y'a fara sabu a bɛɛ ye an ka baara in de ye u ye boli hakɛ min minɛ Kɔlɔkani mara kɔnɔ nin zangani kungurunin na a y'a hakɛ fɔ billahi boli caman a ko buna bi coyi ko buna bi na tournée tɔ kun cɛ ko ni ala sɔnna a ka kan ka na Bamako alamisa o kumana olu y'u ka fɛngɛ kɛ député ye mobili bila ka na ninnu y'u labɛn kɛ ka taa Banamba sura de y'a donna yan Elhaji Buna ka foli kɛ Serifukɛ la Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ale yɛrɛ ka déclaration na juma jiginnen kɔfɛ a ko sura k'u sira baro la fɔ 1h du matin ka fara ɲɔgɔn na ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye a yɛrɛ ko ma ko tournée in kɔni nɔgɔyara Kɔlɔkani ta mais nbesobagaw kɛn bɛ kan wele su 15 tournée na nka n ye yafa ɲini u fɛ fɔlɔ n ko e bɛna taa bila n y'a kanu ka fara e ka bila taama in na n'an seginna n bɛ sɔrɔ ka taa nbesoba
u farala o de la n'a taar'i da sɔgɔmada in na tile gannen kɔfɛ u ka sɔrɔ ka karamɔgɔ wele ko karamɔgɔ ka n'a lajɛ juma ɲɛkɔrɔ u ka taa lajɛ ka dɔkitɛri wele yanni dɔkitɛri ka na o y'a sɔrɔ a ye alamasɔrɔ kɛ n bɛ fɛ ka min f'i ye a sara jihadi sira de kan a ye layidu min di serifukɛ ma a sar'o k'a kan ko n b'i dɛmɛ k'i lafiya i bɛ fɛ ka se yɔrɔ minnu na k'i ka hakilina fɔ ne b'a kɛ a sar'o de k'a kan nka ni ne ɲagara buna na cogo o cogo ni miirila ka musokɔrɔba sanuman ka kuma na n bɛ tila ka ɲaga la ko kura musokɔrɔba timɛna hali a ma san bɔ fɔlɔ hiji de ɲɛkɔrɔ musokɔrɔba fatura a ye musokɔrɔba da ka sɔrɔ ka taa hijidenw bila gidiya la pirukɛ nin lajarabi ninnu yarabi ala k'a ku i fɛ ala k'a ku i fɛ i bɛ ka silamɛya jigima fa hali bi ala k'i to yen i ko o pilasi in fa wallahi billahi tallahi hali haidara jugu y'a dɔn ko ni haidara kɔsɔ tɛ mali silamɛya sara kura k'a jɛ k'a bɔ dugukolo in sanfɛ a jugufin y'a dɔn kɔlɔsitigi dɔw minnu ma fan bɛ n'o k'u b'a juguya kunu ale de ye duloki bɔ ka kɔlɔsi ko denfa kɛ yan k'a jɛ ni fa nɛni ni ba nɛni ye a n'a fangalata n'i ye kɔlɔsi ye maa bolo bi k'i bɛ waso n'a ye billahi ale ka cɛsiri don kunu n'o tɛ i kun b'a kunu de i b'i kɔlɔsi don i da k'a kunu mali la y'a surunyana sanga tɛmɛna a surunyana ni kɔlɔsi yer'i bolo i k'a mɔndɔ k'a don i da k'a kunu ale de wulila yan ka kɔlɔsitigiw ko k'a jɛ k'u saniya ka diinɛ bɛɛ kɛ kelen ni e ka faamuya ni ne ka faamuya ma kɛ kelen d'accord i ta kɛ ne bɛ n ta kɛ n'an sera ala ma ala b'a ɲɛnabɔ ni maa ye hayidara juguya nin bɛɛ kɔfɛ ɲansɔrɔ i m'a faamu de mais n'a y'a sɔrɔ i y'a faamu ni hasidiya don i sabali b'a ye yan wa i salen kɔfɛ i b'a ye mali lombolamba la nka bi k'a to a bɛ yen a ma bɔn wallahi ala ni serifokɛ in kama sanogo ko ten ko jugu ka yɛlɛ bɔna ma se ko maa ka maa sara ma non i m'a faamu de maa si tɛ taa ni maa si ka falo ye i tɛ taa n'a ka daba ye i tɛ taa n'a ka kasange et puis saya yɛrɛ t'i lebu ye tɔɔrɔ yɛrɛ tɛ wa balo yɛrɛ t'i hɛrɛ ye sa cogo ni balo cogo ni hɛrɛ ni tɔɔrɔ bɛ ɲini a ka kan ka ɲini yen de hakilima fɛ sa cogo ni balo cogo ala ye buna a balola hɔrɔn baloku la kamalenkɔrɔ wasolen baloku la wa sara kamalenkɔrɔ sacogo la ala ka hinɛ a la ala ka yafa a bɛ ɲɛna mɔgɔ caman ma sa diɲɛ kɔnɔ bi de mɔgɔ caman sara bi mais mun ye thème bɛɛ yɛlɛma k'a kɛ buna ye a ye nɔ dɔ de to a ye nɔ dɔ de to usa bɛɛ man ɲi sa n'i ye diɲɛ yɛrɛ kalayalen ye ko bɛɛ kamana kana bɛɛ ba de ma ɲuman dilan ka bila diɲɛ na o de ye diɲɛ kalaya mɔgɔw kun mais jamana o jamana ni tiɲɛni dara kɛnɛ kan panbala k'a kɛ duguti kɛnɛ ye maloyati kɛnɛ ye ala fo n'a y'a cɛsiri ala wele fɛ sa n'o tɛ fɛn bi kɔfɛ min ka bon نبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل السلام أمي الله تن كألا بركة ka ala wale ɲuman dɔn
an ka kira de ko te bako yɛrɛ ko kabako bɛ mumini ka ko la wallahi dama kallo ko ni mumini ye hɛrɛ sɔrɔ hɛrɛ in nisɔndiya bonya t'a bila ka fɛn kɛ walima ka fɛn fɔ min b'a dɔn ala gasi la ko a b'o cogo la ni mumini ye hɛrɛ tana sɔrɔ ni lajarabi ko ye mumini sɔrɔ o lajarabi ko in tɔɔrɔ ti mumini bila ka kuma fɔ min bɛ ala jigin a la a t'a bila ka fɛn kɛ min bɛ ala dimi a kɔrɔ an bɛ ala tanu an mɔkɛ ka janaza don cɛkɔrɔba dɔ y'o nin kuma in de fɔ a tora mɔgɔw kɔnɔ kosɛbɛ n'o ye tante alima ka cɛkɔrɔba ka janaza don kumakɛla dɔ ko ala i ni ce ala i ni ce dɛ e ala min bɛ se ka anw bɛɛ faa ɲɔgɔn fɛ i ye kelen dɔrɔn min na ala i ni ce an bɛ ala tanu ka wale ɲuman dɔn ka sigida sabanan ka dugutigi fo ka koɲuman dɔn ka mɛri fo a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ ka foli di an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ma komi ni tora dɔnniba bɛɛ alimami bɛɛ an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn nin sigiyɔrɔ in na an ka tɔn ɲɛmɔgɔw Zumana Kulubali n'a ka jama an b'o fɔ k'u barikada k'u wale ɲuman dɔn komi ni tɔgɔ la ka foli di an ka section ɲɛmɔgɔ ma n'o ye Mayiga ye Abdullah k'a ko ɲuman dɔn kɛnɛ in n jaabiba bɛɛ cɛ muso denmisɛn ni maakɔrɔ an b'a bɛɛ fo ka wale ɲuman dɔn an karamɔgɔ minnu kumana sisan k'a daminɛ Muhammad Sanogo ka na Alhassan Sita Sangare ninnu ye min d'a ma su in na nin b'an bɔ an b'a fɔ u ma k'u ni ce kumaw y'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka a dafa ɲɔgɔn bolo ɲɔgɔn an b'a dɔn komi ni tora a kɔnɔ yan an ka karamɔgɔ minnu bɛ yan n'o ye Ustaz Mariko ni a baarakɛ ɲɔgɔnw hali n'aw ma kuma yan wallahi ninnu bɛ jigi fa yan nka dɔnni bɛɛ bɔra cɛ min na kabini an y'a ye don dɔ o yɛrɛ negera sahaba wɛrɛ la ko kuranɛ kala n k'a lamɛn n'o ye Mustafa ye alakira sallallahu alaihi wasallam don dɔ la a y'i kanto Abdullahi ma n'o ye Masuudu denkɛ ye a ko kuranɛ kala n b'i lamɛn Abdullahi ko a ma ko wa alayka unzila n k'a jiginna e de kan an bɛ fɛ k'e de lamɛn e b'a fɔ ne k'a kala a kala an bɛ fɛ k'e de lamɛn kira ko a ma ko bi ne bɛ fɛ e k'a kala ne yɛrɛ bɛ lamɛnni kɛ bi ne kalan dɔ de ye dɔnni mana y'i bolo cogo o cogo n'i kalan kɛ ɲɔgɔn wɛrɛ kumana i kɛrɛfɛ i bɛ faamu dɔ sɔrɔ a ka kuma na a don Abdullahi ibn Mas'ud ye kuranɛ kala a ye sura min daminɛ Suratun Nisa'i do musow kofɔ sura k'a ta aya fɔlɔ ka taa se aya 40 ma tuma min na a bɛ se aya 40 ma jama ɲɛ b'a la an ka kira n'o ye Muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam a ɲɛji jiginnen bɛ fo ka n'a bosi ɲigi i b'a dɔn min ye kira kasi o aya 40 in de ye kira hakili jigi kiyama sanga jɔ cogo la mana an nana an karamɔgɔ minnu bɛ yan u bɛ min fɔ aw ye a ka kɔrɔ anw minnu tɛ yansigibaa ye ka na ɲɔgɔn ka kumaw kɔkɔrɔ don o de y'a zaya bi i n'a fɔ ɲɛbila kumakɛlaw bɔra ka a danatigɛli kɛ cogo min na ka aw fo ka aw ko ɲuman dɔn an ye kuma dayɛlɛ ni kuranɛ aya minnu ye
bebe kuma saya ko de ka ambe sigi me kha khono amin mogo do mineni de do dola o de ka gele doni cheki chenyo antanu atike musui ngabuna pembe chewla ansaru karamogo bebi seke haidara demenina ngabuna ya ansaru karamogo beda yere dila Sayyid Sharif Usman Madani Haidara naka dimayama mogo fe Sharif Usman Madani Haidara odela président Maïga Emivo ay Qur'an aya do de fo ama pumani ni dungana pumayeti mogo do kwa alijinana don ala yere wo wajibiya ayereka wa man yakhruju min baytihi mu'minan muhajiran ila Allah summa yudrikuhu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Qur'an ni vani ni aya injigina chokoroba do de ka kibaru yalla chokoroba yi ale desele abe Makka ala kira hijrala kata Madina ale tse kata ma sena kata Madina chokoroba ya de wele akonna soro amogo bena duga soro lila nebe mi nyina aw fendew ne se kon tse ngoroble ka be Madina soro Muhammadu nofe ne du majje Muhammadu ko akerfe sigi majje ako afe baro majje ako ndew na soro ne hakebe awka mba nyina fe hal na bi benen yuni de ma kanta ka Muhammadu segere mba nyina kanze Muhammadu ma o yoro ina duga den nu yen labeke choroba ka ngata chogomi ka kira soro Yasriba no e Madina e yo fele utike u borani choroba ka Madina mage kuto srafe ala ka wele choroba soro u bolo kuto srafe choroba faturo u bolo ka to srafe ala de aya jigi kiraka ako chedo bora ka so a hijrale kwa bine Muhammadu nofe ko nga saya ya soro srafe kwa ka aljinana do wajibi yarane ala kamba do aljinana buna fana apmo hijra sra doka jihadu bamuru pumba bulu abora kulokan sisan sibiri temene yere angoro ne ya wele ne nana ya sibiri ula fe ne buna wele ngibi pon ko yawa ako aye ako me kolokani tournena ko tourne dafa de kera kununya ka donya ka chew tege mine ka bon namara ni chieni ni javana ka baya laydu wara duma ka di musoma ka politiku mine ninga soroka ni idda bi juma donya sanmaina Mustafa togola kalo juma folo juma donya saya fana ko baye saya ula ala sona Muhammadul Madani ya ala soroka be juma ma wallahi aflani nya buna nyange ala soroka be juma ma buna amba fo ala ka ayala wa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahaba wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila chawbe mu'minuna welaydo min ya alama ma yalamade usarau kanka kiraini aya ingala masabu bunu Amerika udu keleddu wallahi buna be o chawla jihadi minap mafonya fede o jihadi minangele de sirle do afe akanga teme kata mbesoba komi karamo Haidara kan nganga ta segu sini kateme kata bla ngo ka ziara la inafa aya etele la chogo ya mina o ako karamo ma nabi ta farai ka mbo kenyon ve ni kla karami soro kata mbeso ka wele jabi alako bona ika jihadu sira serola ikobe mowi ngi kobe ne alay mbi feki gerena wallahi kami kibaru imblala netika mawo mama ni wele obishinga kwanga wele ke kombe ka kuna fondo mede chiadoa
fɛn o fɛn ma nin wele maakɔrɔ fara denmisɛn kan ne ye fɛn dɔ ye ne tigɛ dɛ tiɲɛ don wa n ko a ye min ye tiɲɛ don funankɛ ni ala dɔn ni ala ɲɛ siranɲɛ ni yɛrɛ dɔn ni jogo ni hɔrɔnya ani sirifi dusu suma n'an karamɔgɔ wasa a kungilenna la wallahi buna ye kalandenw dan Haidara dɛmɛni n'a wasali la a y'a se bɛɛ kɛ Haidara ye a y'a kɛ min kosɔn a y'o sɔrɔ bi o la anw de kan k'an yɛrɛ makasi sisan sabula ala ti fila fɔla ye ala kumana Qur'anu kɔnɔ mɔgɔ minnu الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة الذين قالوا ربنا الله كم مؤمنون على أو ما ويلي من يسرق دا على لكو كلي كونو كسيا سيجارة واتي سيرا كم ملكه وبنا جيجي هنا ملكه وبنا جيجي نسوجا ملكه وبنا جيجي كولا نسوجا ka fenjira ula femi mbi ajiru la ko inni soja inna to flero mi ka here fliye saya ka kuna na ta chogo dobe ni taro siraka obi mo jigisi ala ka liman ya di amma ala ni vanya qur'ana kono wallahi agelera kirani sahaba obulo dodo la jarabu chaya ka chaya fuko ala ko deme bina ko majme nyaka ala ka deme angara mo ya fa chomi ala ila jarabu chaya angara mo ka sabu idana ya mo ijigla mo minu yiga la ini famu nubi dususuma inyana ni ko fe wallahi o mo minani ko gelani nga ala ye nin fɔ a ka kira ye k'a k'a fɔ an ye k'a k'a dɔn mɔgɔw la maa lajarabi tigiba min ka jarabi ka jugu lajarabi ka jugu ni bɛɛ ta ye k'o de ye nabi ɲumanw ni kiraw ye ko kiraw kɔfɛ mɔgɔ minnu tɛŋun bɛ olu la limaniya sira kan diɲɛ dugukolo ka bi mɔgɔ min ni nabi ɲumanw gɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na limaniya ni diinɛ doni tali la Seyyid Sherif Osman Madani Haidara kenagan godo ko dogo lende zugora ka yeta ayo te kenagan godo nyedimi do kono dimite kaslamaya wasa chogo bela beki tafa famu tobu kalangela ni arabu kalangela ni kunvi beki tafa famu islamaya kola kado islamaya nana hina dine do ya fanyoma dine do majigi dine do islamaya nana jogo dine do ambe misiri kono damate sabla nasoro misiri nunjo chogo kunye dombe ko misiri ko kunye fara mo ya nye fa chogo la naunda njogo ya ina kungende fadinya fini tanyini mima kwanda ka doni zoro opta doni ngoli yoro dola ka mo fara nyaonga o kono ko mi misro ka tanyo angol che damino worno fe misiri ko kembo de nyone ni misru jombe ala ko yere ka mi nyesina wallahi hasaka ke jamana ngola ni misru dombe ka jokundo wallahi jiputi ko chini njogola ta fambe fe ka ke ay mana anye bla fa fa nye bala ni misru jochogo kundone do poroditi muni munjogo ina ni misiru jochogo ya kunye donedo blok ndike wandere ni njogo ya ina kamale no mbika mi mokotigo no mbika mi fiere bi kamana gwa agloko tola jamana bilama halakira misiru manyedo olela uya ngara mogo jugu ya ka kele ka buruja kwa ko selte islamiyai kasoro ni hasidiya yɛrɛ mi minɛ ala yɛrɛ de kuti ko selte kuranɛ kɔnɔ laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi o ye kuranɛ aya de kele filana
ne ma lesal birra ne ka qur'ana kala sendo ma a sembe mi man nango dema dugumana na ya suratul mauna kono fawailun lil musallina allazina hum an salatihim sahuna allazina hum yura'una wa yamna'una al ma'un nakla sella chamanganga udon araita lezi sura ko wailu janeme so alla be mena ala fe selilawdi nya labe ka bla selilawdi kama allazina hum sallaminu an salatihim ala ma fa fi salatihim sauna de kuto selawnyina na sel ko kutede an salatihim sahun sel salamu blale ko unyina na seliko sab selikui akibo javana kibo hasidiyala kibo matonyona selikui ake hine mogoula nga ebe sella ebe ka bom du yerala ka mo ni bone ebe selila ibe dlomina ibe selila idem so be shika yala la ni katikati tigi ya jigi mesdas tigi do bina ta obeta dana e bardola fajiri fa bina bla ayra bina daele da kongo abi yalai ha koro ena makuze na falawa choroba makaini islamu wallahi ni joto go be jamana na haidara na ni minye de bi jamana jogo o de la dongli tigi ko iza usibal qaum في أخلاقهم فأكم عليهم مأتما وأويلا أكوني مكو كونينجرا كو جوجو جوجو يدي ورالا جنياتي موليرا كوي شيانيتي موليرا كوي jogo jugo yabi ke kenaka amolete mana samete mana kona yo ya chera wati o wati kwaye sanga kashi tabali sigi aka kashi sabo atibli ambila matite ya kamalani ka kona daddeni na kana fo afaye ko ba ye mode zoro o de tebia ba ye mode zoro o an me fe ka toko dama a toko kawili toro ha onyena o ngoro ga mi muziki me kuchala no fatura ta toko dora deni bi to mogotiyala ka konata uroma mina togola kamaleni minu yoke ubi laba ku jagale yakana toroba no sokonoi ko aundi tay konoi o annambe ka blanga boloka anga ke furu yere toroba ba fanya na ko au ka horonya dafara al-islamu mole bana yoro armadenya teitu dutigiu aya ka masuhuliya aya koloshi aka jatemine anga don ko dodo nyiningali na todo bebina jo ala nyekoro ki nyininga ika kele ni ka ketala awnyo de joro buna fori yesisa funangeni amma cheni do aka nyana maya kono foka ta se abi ala masoroma shi ala de tay nimi masra bika ala fe ma shite kungulu gele bolo ma on tatina ke ma chama wore an karamo nu ye wajulu ke amimi bo mogowi ayeto anganja ndo anyerela buna ye leidu mimme Sherif Osman Madani Aidarafe no e baya leidu orai ke tegeda ko leidu orota ka soroka glokibo Aidara demenina wajulula malikoka buna ye madama minge alafe iba bayiri ka jatedi aka baya tani biche ay ma hake minge alafe ma bayiri ka udidu tourna kele dola ma ba sabaw ma bananu sega baya ke buna bulu ala kunye buna ke che na pmana kuma abilame abise pma chokola
a hikma bala a kodon bala a walawalali bala a ɲamajɔ bala a bɛ kuma ta se ni kuma bila cogo dɔn ala y'a sɔn o hikma na n'a kumana an karamɔgɔ kan Sayyid Sharif Usman Madani Haidara wallahi hali ni dimine do i fari bɛ walawala n'a ko hamilul islami fi sarra'i wa darra karamɔgɔ bɛɛ y'a termu ta kɔ buna i ye nɔ to buna e ma sa e dogorana de e nɔ bi baara kɛ yan fo ka dugukolo meleke an b'i kɔ i b'a ɲɛ an b'i kɔ o la an bɛ min fɔ maaw ye baya layidu wɔɔrɔ min n'o de ye anw fara ɲɔgɔn kan n'o de ye nin kɛnɛ in sigi an bɛ min fɔ alisilamɛw ye a ye k'a yɛrɛ fɛ a ye kɛ kisi fɛ sura n ye min kalan n na n yɛrɛ bila o kalanni na su in na y'a bilen nka an bɛ min fɔ aw ye silamɛya a ba ye an ye wajibi bilen don silamɛ bɛɛ ka diɲɛ silamɛ bɛɛ n wolola silamɛyala t'a la dɛ maa o maa k'i bɛ ala fɛ baya faamuyalen kɔ n'i yɛrɛ bonya a tali ma lahara don Hasan ni Huseini jiralen ko ninnu ye ala kira mɔdenw ye kira ye ninnu jira ko maa kana aw k'a ta maa wɛrɛ bolo a y'a minɛ ne yɛrɛ bolo ko a tun kan ka d'a ma de n'a balikuyara nka aw tɛna balikuya k'a mɔkɛ sɔrɔ ɲɛnamaya la Hasan ni Huseini a ye na k'a ka layidu d'a ma olu tun bɛ waso denmisɛnnin tɔw la ko ala kira ye baya di anw de ma ka sɔrɔ a ma sura sugu fɔlɔ bayi atuma lam yahtali el Hasan wal Husein alisilamɛw a ye baya lamɛn a ka baya layidu ta i ka du bi jɔ ni baya a taara kin bi jɔ ni baya layidu sabatira dugu bi jɔ ni baya jogo matarafala jamana bi jɔ ka lafiya ni baya a sira minɛna an filɛ gɛlɛya fɛn o fɛn kɔnɔ baya ma faamuya maa caman fɛ an b'o gɛlɛya de kɔnɔ ɲɔnɛ hali a t'a bɔ ni baya faamuyalen don ko feerekɛla k'i ka butigi datugu k'i b'a da sɔgɔ su fɛ n'a ka di i b'a dayɛlɛlen bilalen to dugu bi jɛ i bɛna sɔrɔ o cogo la foyi tɛ taa alhamdulilahi rabbil alamin an balima Shirifila TV lagɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye aw ka ɲɛmadɔli ko ɲuman na nin kun ye anw ye Mali faaba kɔnɔ Bamako commune 3 la n'o ye Kulubakaw fɛ yen nɔ wuduhul islami n'o de Jamiyatu Ansardin karamɔgɔla kan minnu bɛ o kulu kɔnɔna na n'olu ka baara bɛlen don k'ala ka jɔnw tɛgɛ bosi ka bɔ setanɛ bolo ni k'u bolo di masa rahmanu ma ni k'u bila ala ka sira kan an karamɔgɔ Sheikh Sharif Usman Madani Haidara ka kalanden lajolenw don olu ka munumunuw senfɛ an'u ka tournéw senfɛ wajulikɛnɛ min sigira commune 3 la Kulubakaw fɛ yen nɔ nin kun ye anw ye o kɛnɛ kan kɛnɛ min n'a bonya n'a karama bɛɛ lajɛlen a n'a tasi bila o kɛra ka ɲɛsi an karamɔgɔ Alustazi Buna Ɲangi ala y'ale min ji dɔgɔya ka bɛn jumadon ma avril kalo tile 12 ka ɲini ala fɛ alaw taala a ka hinɛ ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen na an b'a dɔn k'a fɔ siga fosi t'a la k'a fɔ ale bɛ hinɛ na k'a sabu kɛ a ye baaraba minnu kɛ ka nin don in ɲɛsigi k'a ɲini ala fɛ saya bɛ sa anw yɛrɛ ma don min na o k'a sɔrɔ an bɛ ala ka sira kan ka dugawu kɛ an karamɔgɔ Sheikh Sharif Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya sanuman ani Jamiyatu Ansardin diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen ala ka limaniya di anu bɛɛ lajɛlen ma wassalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolo mawe